Na farma. Ne b'a la ka kuma dɔ ŋunuŋunu kan mɛn dugu kɔnɔ. Ne b'a fɛ k'e ɲininka la n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ don. O dun ye mun kuma ye? Ko giligini wulujugu kɛlen don ka kungo kɔnɔna tigɛ musow la. Tiɲɛ don wa? Tiɲɛ don. Sabula hali o donna ne taara ko n bɛ taga lɔgɔ kari kungo la. U funufunu ne nana ne ɲɛkɔrɔ. Ne bolila ka segin. Wa an dun t'an janto an yɛrɛ la. O kɔni ye tiɲɛ ye. Nka min kɛlen don ka ne dabali ban o. An ka maakɔrɔw bɛɛ kɛlen don k'u sigi. Ngiligini wulujugu min ma n'u ja u b'u k'o kɛ dugu kɔnɔ yan. O bɛ se ka laban. An ye denmisɛnnin ye. Barisabula maakɔrɔ dɔrɔn de bɛ fɛn finman sisilen yelen dɔn. O ye tiɲɛ ye. N'i y'a ye u b'u k'u ɲɛci ni mɔgɔ fila in kan, I bɛ taa sɔrɔ u b'a la ka jateminɛli dɔ de kɛ. Baasi t'a la.
Nam. Ala clear dam. Amina. Ka sababu nyuma ka. Amin. Ka garjigo fo. Amina. Allah inu sababu. Amin. La ka do mine. La ki mengoro. Ka garjigo nyundi. Amin be nokoya. Se. La ka do. Amina. E dalen kundu ne kun tara jita la. Awo. Ni debi ka ankenye do. Make. Kane to jita la sisan. Ulu juguni giligiri tara ni soro jita yoro la. U bi kan filɛ cogo la. Ni mo faamu ne. Dugo nyeni fam. Komi mbe wulu jugu ni ngiligi kono. A mewme. A bi da kene ka ku. Nyeni famu cho. U bi fe ka megi. Aywa. Te dara ka ko nyayini. Aywa bashite. Ika datu sera ka dakle la kunu. Nya dakle la ajara. Ani nyangwa. Ngiligi. Tumo be. Soma kote bita ina de. Chefi. Ulujugu ko kana finyena. Kai muso do ifi. Kini muso imanga. Ba ukadaka. Muso inte fanta muso. Kika furusa ya sale ga furu. Mafli. Mabe fili chisira mawa. Muso wara ne fe ya. Katame dugo ka wa. Jadi. Dugo ere du. Ngiligi. Ibeta fo wulu juguye. Kaye kasata me kono woro kasare. Ibita fo ika wulu juguni. Ka clear tegefa. Ka blakuru kone koti. Ka kelemba mangana wuru. Ko na segira ni nywa ko blakuru kumaka. Kumba kayatike. Numu taraka fen to adugumala la. Kumba bela jine tige. Ka klaka son kayala jita flei. Chefi. Ibe nimisega ni keta ina. Mbeta mena. Okma ngiliki. Eni wulujugu au jona na sare. Au jona ne chefina re. Ngramo. Chefi me da farale ya kanfo dola ino. Abe mana kanfo la. Fi kulo ga me. Adante wa. Ne ika kumala sama yoro mina. Aye kuma fo. Foka do ere gashila. Ta wulugulo ku ci kana nai. Obeke sisa. Kola ani turala abebi nyanda ika da farale yakan ani ga siritigele yakan biya dai wulu jugu ko kika wuli kana sisa wa sisa ere tegui kika wuli ki blanye ngiligi neko ni ka wulu jugu ni abe mun kelempe de no fe ne chef mbolo de ta foye konteta
Ko n tɛ taa bi wa n tɛ taa sini. Cɛfin ye kasa tɛmɛ kɔnɔ wɔɔrɔ kan. I ye kasa tɛmɛ kɔnɔ wɔɔrɔ kan dɛ. Ko n'o cɛya k'a b'a ma k'a ka ne cɛfin sɔrɔ la du kɔnɔ yan. Ne bɛ ci e ma ci ko 2. I b'i ban ka wuli. Ni bɛ k'a da ye. I tɛ bila furu ka ci k'a la. Cɛfin. N cɛ mago to a kɛ n gala kama i ka kɛ fasu ni bulondaw kama i ka hinɛ la a bɛ taa. Bila ka b'i bolo dɛ. Wuli an ka taa. Ko kɛ n b'i deli wuli ka taga a kɛ furu worota min b'an ni ɲɔgɔn cɛ a ko kama i kana n'i yɛrɛ don kungo foyi la wuli ka taa. Ko kɛ n b'i deli ko kɛ wuli ka taa. N bɛ taa nka n bɛ segin. Wulujugu. Batarama in jɔlen filɛ. Ma piripara in jɔlen filɛ. I cɔngɔ yan nɔ. Yo. Tigi. Cɛfin. Ne de ye wuli. Wa n'a ka di n ye n b'i faa fosi tɛ se k'o bali. K'e k'i muso furu sa ne k'o furu e bɛ taa kɛ bataraka ye i fɛ yen. Ayiwa so y'a bolikɛnɛ ye i b'a furu sa wa i t'a furu sa. Wulujugu i ye cɛ de ye wa ne fana cɛfin ye cɛ de ye. Ne ye muso furu ni worota min ye mun kelen bɛ de la i fana t'i muso furu n'o ye. N'i bɛ n fa an k'o ye kɛ. Ngirigi Oh. Ladakɔrɔ. Fota. I cɔngɔ yan. Hali n'i ɲɛ kɔmi yanni n ka segin n bɛ jigin i kan i ko sankisɛ. Ani tile. Ani tile. Ne ni basi cɛ ka jan. Yala i cɛ dun? A dalen don. Ala wuli. Wulujugu ye ci ma k'i ka taa kungo la n'i ka busan tigɛ busan min b'i terikɛ golo kalaya kɔli bari ni maa ye dafaraleya kan fɔ ani ɲankili min ka kan o y'o ye ni busan sera a ma ye busan min tɛ mɔnɛ bɔ k'i yɛrɛ n'o tɔ dɔn. Kɔrɔ t'e kɔnɔ k'e n'i ka wulujuguni k'anw ka dugu y'aw ta de dɛ. E bɛna don ne ka tɔgɔ de hali tɛ ne fo.
Kamale a sera an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. A ka molibaliya kɛyɔrɔ tɛ ne fɛ yen dɛ. Baasi tɛ. N'i ye min mɛn baladen da, o bɔra balaba da. E n'i terikɛ bɛɛ ye kelen. Ni min kɛra i terikɛ la, o na somɔgɔ samabɔ. Ko k'a f'i ye k'a bɛ k'i kɔnɔ. Wa ko n'i mɛnna k'i n'a y'i ɲɛ la. Na? Na? N bɛ boli ka taa ci la ka na. Nka kɔkɛ ne ko giliki kun nana mun kelen de la dɛ. Giliki n'a karamɔgɔ wulujuguni a b'olu bolo an ka dugu in dir'u ma koyi. U wulila u ka dantɛmɛ wale la. N ma se k'a dɔn fɛn kelen min bɛ yen jɔn. Nka ni min bɔra ni taara dugu kɔnɔ, n'u nakan kɛra mun ye, n nana o la kale ye. Ayiwa, baasi tɛ. Nka i hakili to i yɛrɛ la dɛ. Kosɛbɛ. An k'an b'a kɔnɔ sanga ni kunkurunin. N b'a dɔn a bɛ na. Wulujugu. Maa b'a dɔn i bɛ se so la. I t'i sigi a nungala kan. E bataraden. E tɛ se ka ne fo wa? Misibakɔrɔ bolila. N'i ko i b'o bo bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. O ɲɛ sɔrɔ man di dɛ. Baasi tɛ. Cɛfin. N bɛ wagati d'i ma. Sabula n t'i fɛ k'i bugɔ. N bɛ sigi k'i ɲininka. I b'i muso furu sa wa i t'a furu sa? Wulukɛ. Wulujugu. F'i k'a dɔn k'a fɔ ne ye bamanden ye. Wa n t'a tu kuma tɛ k'a fɔ ko n b'a nɔ. N tɛ muso furu sa bi. Wa n t'a sa sini. Igan. Igan tiberi. Fonchu. Igan tiberi ka.
wulujugu e ka n'i tɛgɛ la tiɲɛ nin na fiyewu a dumu e b'a furu sa wali t'a furu sa de t'a furu sa e b'a furu sa wali t'a furu sa wulujugu arrête ta fɛ a tɛ si e b'a furu sa e b'a furu sa e b'a furu sa wulujugu mana mɔgɔ bilela tɛ foyi ye ni bisa a to n k'a ba de bɛ gosi i jɔ n k'a ɲininka cɛfin i bɛ muso in furu sa wa i t'a furu sa i b'a sɔrɔ i t'a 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 sa i b'a sɔrɔ malangolo t'a bɔ a dala kan kan an b'ale kɛ ka t'o la bi kɔfɛ maa si tɛ segin Balabili bamanan ko n da tɛ basa kelen la o y'a ye a ma yɛlɛ i sen kan ko mun de kɛra wulujuguni kɛ n'a ma ɲɛɲini wulujugu ka ko ma ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye ka wulujugu kɛlɛ n'o tɛ balabili wulujugu b'an ka dugu in dafiri Siriba nam ne ɲɛ bɛ nin bɛɛ la nka kuma dɔ la n'i bilara mɔgɔw ɲɛ u ɲɛ bɛ don i la siga t'a la o ye tiɲɛ dugu in kɔnɔ yan an si tɛ ɲamaden fiyewu nka ni mɔgɔ min y'a dan sago an b'o wele ɲamadon fɛ wa wulujugu de b'o sira kan siga t'o la o siratigɛ la sa ne balabili ne yɛrɛ bɛ wuli ka bila aw ɲɛ ka wulujugu kɛlɛ hatɛ m'i ci i bɛ taa fɔ cɛfin ɲɛna ko ne balabili mago b'a la o bɛ kɛ sisan o bɛ kɛ
Ne k'o ma kɛ aw tɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ ka wuli juguni girigi daga bɔ ndala dugu in kɔnɔ yan dɛ ha a filɛ y'i bana cogo min Ya il faut a nɔgɔya A bɛɛ tɛ wuli tuguni ka ko ye wa? A ye mun kɛ tuguni? Ko cɛfin ka muso furu sa k'ale bɛ ne furu. Zan t'a bɔlen fɔ a la. A fɔ ale de ma kɛ Zan muso sababu ye. Kosɛbɛ kɛ. A fɔ ale de ma kɛ Zan muso sababu ye. K'o jagoya minɛ o la fo Zan muso y'a yɛrɛ faga. Wuli tuguni ka ko bɛ ka mun da ne ka bi. N'i ye wulujugu ɲininka a b'a fɔ ko facɛn b'ale kelen dɔrɔn de bolo. Sani wele dɔ bɛ kɔkɔ dɛ. O kɔni. Tiɲɛ yɛrɛ la kɔfɛ. N'aw ma fɛɛrɛ ɲini wulujugu ka ko nin na. Nin ma nɔgɔ dɛ. Ha? An bɛ ka sira in kan koyi. An bɛ ka wuli ka jɔ de bolo da. Da bɛ se ka kari wulujugu la cogo min. N'o tɛ. Wulujugu b'anw ka dugu in dafiri yan. A bɛ wulujugu bolo k'anw ye dugu in ɲamadenw de yan. Ale ni ɲamadenya ka turu ka tɛmɛ anw kan koyi. Sabula ale ye faden to dun. A sabu kɛ a ye Zan muso bɔsi a la bɛɛ ɲɛna yan. A kɔni. Tilegan tere na e bɛna ko fanga b'e la k'i bɛna baganw ma k'anw kɛlɛ. O tɛ baasi ye. N bɛ tila n bɛ taa Balabilen fɛ yen. Fo fu de ka siri wulujugu ka de ko kunta ninnu na. Tiɲɛ yɛrɛ la. N'aw m'o kɛ kɔni a ma nɔgɔ dɛ. Wulujugu bɛna ba musow dugu musow bɛɛ minɛ aw cɛw la. O ka don so kɔnɔ kan. Ha. Ne k'o ko kɛ o tuma na wulujugu bɛna nin kɛwale jugu in dabila dugu in kɔnɔ yan don jumɛn dugɔ nam an dabama ye fɛn o fɛn da a y'a ban don da wa a y'a ban fɛn fana da wulujugu ninnu ka nin kɛwale a bɛna ban hali a tɛ kuma jan yɛrɛ ko nka kɔkɛ hali o la aw minnu ye cɛw ye aw de kan ka wuli k'aw jɔ yaasa wulujugu dagajalan bɛ se ka bɔ an da la cogo min na dugu in kɔnɔ dugɔ nam wulujugu ye cɛ de ye ne yɛrɛ ka jateminɛw la ne y'a ye k'a fɔ cɛ tɛ se ka wulujugu faga kɔkɛ
cɛw ma se ka wulujugu faga o kɛcogoya jumɛn b'aw bolo o ko la dun an n'o masala kɛ kuma wɛrɛ o ye gindo de ayiwa n bɛna surafana ko ɲɛɲini baasi t'o la ok dɔgɔ e m'a dɔn ɲɛ n ka sɛnɛ bila yɔrɔ a bɛ guwa kɛrɛfɛ gadiya de i ka turu fura dɔ tigɛ ka na di fura de Wulujugu ko k'a f'i ɲɛna k'a b'a fɛ ka si n'a maminɛmuso ye bi i tulo bɛ n kan na wa min da ka di i la i k'a fɔ ɔnhɔn n'o tɛ n'o falenna min na i yɛrɛ n'o ye Ngiliki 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 o t'a fɔ a ye ko kuma k'a ba tɛ ye wa a tɛ se ka si n'o ye o b'a si ɲɔgɔn bɔ han ne yɛrɛ ka jateminɛw la ne y'a ye k'a fɔ cɛ tɛ se ka wuluju